Mina bamanande kororo mana fa fo bismillah na ambiku isi jaranye ambi ben mais woti kale balide oche babana côté oche awije le côté oche ro d'accord ça vous kuma be angla ça cligné ko bela c'est que toi là on est là au franyo ko ni bego ko aka tontala mado ni kuma la jeni hakli ya second suboy ayo o de kama foko ame sigi o tikele bale ayo sabula nyene ma ko gacha sikatola bamanandre ko slogo manyala la oche emuna able ale be fembe koloshi o tiche okoni fembe bale ga se kono okoni o nale sunu goranu o tiche ni ayo able armani ya kono kokoloshi ba imanga nyene Allah akbar ni nyene na chene wike tubarikalla bamanandre o makarba ko jogu ya mani morila ale kan ga misal diwo Allah akbar nyene ma ko ni ba fo ko mo ka kumi ndabla ere manga ko ke ba yable no te tobi kalanje sikatola ne go za ko anga shwen ndabla o ere bi shwen ge able atiben ho du ko jugo may morla amba ku jeni muye ko galontige mani famala mo famaya ni dana de o able lakor ni blale nyefe ko moro mo darila o titien odo kala jamana nyemo yewo kala barada nyemo yewo akara kulu nyemo yewo ibe mo nyamade ni nyunulu ma jenaye able aka gele ka sa to nyemo yina de abagele o titien odo ni e kala galondiga lay galondiga dum dana de tien abi ko gela de lakor ni dana tien mo be tigela o edum nyemo wala mo tigele ndila ayuwo ali ga bolo mo so yi okani amba ku jeni muye ko suno ko ba mani fantana oche ko yi ole habi kuma no bi kuma no fente bulo e ganga wuli ka ta nyini dongodo de ko giti fas no la le defense lo de ko boru e defense lo bi gele salaba anga savali ni ibe minamin kono able ejije ko minefa ni ala e doni mi de kuna doni nta ayo sabu ni fenti bulo able ni snoti bene atibe ibe wulidi sikatola dongo de be wulidi okoni sabu blangoro mo mulo se sabu ska fo mi wati to takan se la fin bo nga et fendi ko adinya diko et so gare ala ka ñu ndam amina bismillah ayo bien araba yable nam septembre ko nga fo octobre ko le shaking ambala bi ngomba de la bi octobre ko le shaking oui samba flani mo wanduru o fasiri bo ko ne sebane ga fasiri gafo ko no amna la je frete folo ko mabaka nyefol do ke mo ko se famali so ko do lable ko nyogo ndeme kalodo ani kreve nan kala likala na ba fe ke gele kalola essentiel alo na gele ra temene ga ke bara ide ke bara sura doone wele ko fla kelen ko ma ko wa litre fere kemedru d'accord ko ni me 200 ne ko ne kay do fona wele ko jago bino be lugulu ko fali kemedru ne ko ne kay le nyam me fona ko do ka jago bino fere kemeworo d'accord aywa na gele te mo kable ala wa bito sore siko fotol ala ka noya ala kana to akate mene gable le soir face ka fasri ala sa Suleiman ke journal ala ko di ayo akumana ako DGCC ni o napu o map o ko le yagelsi ko fo mo taji kola ko yela mamna do akola ka damna bila ala ko ke mi tale ke kuluba
Asimi Goita jamana ɲɛma ale ye AES jamanaw ka an b'a fɔ ten bulonba n'o ye CNT CNT min bɛ Mali la min bɛ Burukina min bɛ Niger Ablaye ko a ye ɲɛmɔgɔw kunbɛn u hakilila falenfalenw kɛ Yowaru bana dɔ min bɛ wele ko diphtérie Ablaye ko bana yɛlɛmata de don épidémie bana yɛlɛmata min tali kɛ a ko bi senna k'a kɛmɛ ka mɔgɔ dɔw gɛlɛya lase mɔgɔ dɔw ma kaban samata se ko farafina diɲɛ ka ɲɔgɔn kunbɛn senandɔrɔsi sira kan n'a wele ko couvrement 2026 san wɛrɛ ko taali labanw bi senna samata se kan ka ta Tchad bi Ablaye ko sɛbɛya wajibiyalen don quoi u b'a fɛ que je bide l'indépendant ale ko di ale kumana a ko di a ko cɛfagabɛn ministre ye fila alimamu kunbɛn k'u ye hakilila falenfalenw kɛ professeur Alinu Jalo ye a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ k'u ka kumaɲɔgɔnya sinsin sabati u ni Yadi Agali ni Amadu Kunfa ni ɲɔgɔn cɛ Soumaïla Guité DGCC ɲɛma dangan don ayiwa ndɔgɔnin don tabarikala ɲɛma dangan don DGCC la k'u ye mɔgɔ hakili sigi kunungo k'a fɔ ko taji min bɛ yan bi ko o bɛ wasa kɛ fasi wasa ka se ka yɛlɛma don kow la don nataw la kunungo nin dɔ donna taji kun tɛ taji ta yɔrɔ caman na kunungo ne ta to sɔrɔ kunu ne kɔni y'a jate sidani 40 kɛlɛ ne y'o jate yanni n ka tɔn sɛnɛ sira fara la ayiwa min fɔra don nataw la an n'a dɔn ni n'a bɔlen dɔ fɛ n'o a bɔlen dɔ fɛ o kɔfɛ mifɛnjugu kɛlɛli hukumu kɔnɔna na ko mɔgɔ 517 u y'olu wele ka ɲininka lakana sabatibaw y'o baara kɛ ko mifɛnjugu tɔni 75 ko OCS mɔgɔw ye o minɛ Ablaye san kalo 9 kɔnɔ le soir de Bamako ko mɔgɔw la ko Gao lakɔli karamɔgɔw ye u ka baara jɔ ka mɔnɔ bɔ ni lɛrɛ 120 bɔɲɔgɔnko ye koro ko mɔgɔ fɔlen minnu bɔra u sigiyɔrɔ la ka sababu kɛ kɛlɛ ye o 200 o denbaya 200 k'olu lawuli ka bɔ kalansow kɔnɔ ni ka taa u sigi yɔrɔ dɔ labɛn k'u bila yen ko bɛn ani lakana hukumu kɔnɔna na Alinu Jalo y'a ɲini k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya ka kɛ ni Yadi ni Amadu Kunfa ye min bɛ tali kɛ kunungo ko General Malik Jaw y'a fɔ u ka lasigi kɛnɛ kan ko ni gouvernement bɛ se ka baara kɛ n'o hakilila ye ko ka ɲi kosɛbɛ o de ye k'a fɔ ko waati dɔ sera ko ɲɔgɔn dalakɔrɔbɔ ani kɛlɛw olu ka jɔ ko waati de sera sisan ko kumaɲɔgɔnya sinsin kɛ o kan ayiwa Nouvel Horizon a ko Mamutu Ture Bavier n'ale ye fédération malienne de football ɲɛmaa ye ko a sugandira ka bila FIFA fɛ ka don kulu dɔ kɔnɔ n'o ye commission de développement ye ko FIFA kaso la awɔ o ko a ma jalaki fɔlɔ ayiwa ou de o don jalaki ma bi a kan fɔlɔ a dara la mais a ma kɛ sɔn ye fɔlɔ o de kama k'a ma jalaki fɔlɔ o tɛ de o don o ma jalaki mais o y'a bisigi a bɛ bisigi minɛ de kɔnɔ voilà bamanankan don o ma jalaki mais o y'a bisigi ko jamana ɲɛmɔgɔw ye a jira k'a fɔ ka daminɛ bi la n k'a fɔ ko waati yɛlɛma bɛ se ka don tajiko la waati bɛɛ ka daminɛ bi la ayiwa an kɔni an kɔrɔsɛlen don l'indicateur du renouveau ko ma nɔgɔn dɛ Ablaye a b'a labolo a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Mali ni Tchad ka bin dolaci la ko samata se kɛ 5 bɔɲɔgɔnko bɛ yen nɔ a yɛrɛ k'a fɔ k'olu tɛna se ka yen dolaci na
même tali ke save karam ko luka barabla mi kumbisena ku ye a wuli ka boy ko tajiko gela mi sena ko yala ko umapu mo ka bara chena ubulu de wa ni ngan tombe ajabi tambulu abubulu bafulabe ayira ga fo ko furu chama be no ji konin kara ji wala ngatra ka dulu kono kusube to nyumai bafi babulo o jire wala ngatra ka du kono akira ko bakuru fata daru ni sera ka to en fo ganye aka kera o yoro ko fole nuna kulukuru abi kalanso kema bokulu datulu ka sawo ke la kana mala yable o même tale ke ntajugo gele na ko ni ko bisa ta fomi o nyingan tumbe ni ko mun karabe fu anda o anga kete ni min kara do na ngo fo alfu o na yimi ye do mina ambo fo do ambo fo na fo banyagara nam ko kalanso chaman be no munu sraka bo munu sraka labla ko nga ko la ko karam ko ulu yende folo d'accord les échos wili ngamuso ko nyina wara toto war ko itamano me isolla me matam kalango ma nyina ka toto la ko karam ko hakilla fema ke folo même tale ke tajiko gela misina ko sumela gite ya semetia ka foko gela do mi miteme katna me ko kle dama in konna na ko amina ye ko yela ma bina do barawla hakili jawabo la selo kuma konna na ko wati sira ka joli bonjo ablay ayo sudebdo ambo kunche ka dala kenye nai ale ko demo soka kuntiya deun kan ablay ko ben hukumu konna na ko nyenen keme ayoro inko kalango hukumu konna na ko kenre kalanzo dugu fona ko fian chama jatimna ne do ka baraka chula o kuma kelen do o fana kan ni gafion no sud abdoyi e way fana ga foko tajiko gelena o kuma chama fana balaka ko chama fana ke munun ta doye o la kana balya fana beyin ka ke sababu ka ikulenza ko sekro ko ni ko nyina wachu nyuma ye jama ka je ka akele nyafe sikotola ni so da jamana nyama fana mako jowo yoro ko yele de fofo no fana ko fode jamana ka je ka ke nyogo jamana dem je ka ke nyogo fe jamana nyima fana ko jo yoro ko do fango ko ma yele de voilà sa kumulo yele siko futola amena nyogo nege parce que fen chama mu ke nu joro joro la o tike bon André 8 octobre le 8 octobre 2025 8 octobre 1977 Samba Keleni keme konontoni bi wolula ani wolula kasro Musa Traoré fala sikatola bi fana ambita Coupe d'Afrique la kata ballon tan Tchad la o sen fait asro en fa fait kata fana Coupe d'Afrique la au ballon tan ambo sena ballon tan kera ya Bamako stade Omnisport la Mumbe Modubotoga Togola, le 17 juin 1977. Au ballon d'Ankara Mali, nous Côte d'Ivoire. Est-ce qu'on a galère à Boyandi? Au ballon d'Ankara, sur deux fédérations Bafo Chokoro Bagayogo, Allé de Fangana. C'était le directeur national de la sécurité, de la police et de la sécurité. Ballon d'Ankaraye, Joliba Tumba Nikan. Ni Mali budget à la veille ko ballon d'ambane ko anisuma ja ko arbitre ma fi gagna en kato tribune la kaji kato fotere na arbitre boxer arbitre balde be boko côté amaka nyana de foranya ala ni nte watin ko arbitre boko fonyi bina mo côté arbitre rapport que katana et kafla donc ami do bido nyuna café nyuye ko Mali équipe Mali là mon qualifié de compétition africaine otida ko wa talijo ko Mali yere mumbe Coupe d'Afrique la bi muje ko ambora la ko anga club mumbe 14e coupe de club là otida ko anga club mumbe club vainqueur là o fana nyongri la
Quand c'est moi belati. Quand ama bande. Ouais folé. Deuxième fla. Ko chokoro bagayogo. Ani jou bala silla. Otu me chokoro terige commissaire 3e arrondissement. Ko ballon temps akumana akene. Ko olu sembora fo uni. Ils sont radiés à vie de toutes les compétitions africaines de la CAF. Comme Kanyama Kono, Balontan, ou tu sais que Wele, ou Togo Tala, ou tu sais que Nyemae. Ou Data la Ou Data la Tuguni. Café, ok. Ambi Bignona. Akare Chokrokoso. Kono. Donc, équipe, allez, quelle équipe Mouna. Ou Yan Sambola. Club ou Joliban Tadimou Kalivendo. Ou Sambola. Allez, mouye nyema ko ere ni ay bi keleke yi nyema de voilà ko awborala food nyeki wili fo ka sa akuni atudo balonda ko ni ka fbe okaya non ole mo kalanda soro no ko no kalambala wait me ole fakan jagwa ti fo nyina bo jagwa chini kenno akabongo jugu akabon ya fam nam adoron choro kuma kelege ne be kun dikewu ama kelege ay bugul lege o tegele kelene bugul lege ay bugul lege o de gama ni begero na kuma kedu atike na kun dana adoro kuma ma akun de sen be ateni be ma wallahi akali ka nisongwa yira walma ka sevenchi kafula kafoko a manisonya ko sele ke kaye o ni atache jote dama o na telefon te fanga na telini joya lefe o fanga te ko glondrege bon nyewdo fo ka ay fanga go le ay fanga go ye fanga yiral o kala ay ne ba fo sa ni tajuru sara de sajiri ay min ke akumbe na node voilà o nganale kuma fanga yira adola fanga fana kunde yira lela o ma fe ko do fo nyana ma ko na mi ko min ke able na mi se ga glan no wala ni akili ouais aka kete okoni o de kan na fa fo ti fanga la ko do be na fa fo ti fanga la wallahi mais le pouvoir rend fou et le fou ne rend pas le pouvoir merci oui tiens kambe ala ka don reida na aïe. Et si tout allait plus vite? Et s'il n'y avait plus de barrières? Et si tout était plus simple? Avec Pi, c'est désormais possible. Peu importe ta banque, ton opérateur ou ton institution de microfinance, tu peux envoyer et recevoir de l'argent instantanément partout dans la zone UEMOA, rapidement, en toute sécurité, et c'est gratuit dans ton pays. Pi, c'est la nouvelle façon d'utiliser ton argent. Pi, c'est pour tout le monde, surtout pour moi. Pi est une solution offerte par la BCEAO. Rapproche-toi vite de ta banque, ton opérateur ou ton institution de microfinance pour avoir accès au service Pi. Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info. Bien, il est exactement 9h30 dans le studio Djilbab Abdoulaye Djigui Sissoko. Ablé Handan va donner la parole à Mohamed Khan et il va vous informer et il va parler de la pénurie d'essence, c'est certain. Absolument. Rebonjour Abdoulaye, bienvenue à tous ceux qui viennent de nous rejoindre. La perturbation, comme vous l'avez dit, dans la fourniture du carburant suscite des interrogations. Hier, mardi, les autorités de la transition ont tenté de donner des assurances aux populations. C'était lors d'un point de presse. Les responsables de l'Office malien des produits pétroliers ont ainsi confirmé que la quantité de carburant stocké permet encore d'approvisionner le pays, même garantie donnée par le directeur adjoint du commerce, de la consommation et de la concurrence, Soumaïla Djitei, qui a estimé que les choses iront de mieux en mieux. Fin de citation. Et cette rareté du carburant a provoqué une situation chaotique dans les stations en service. Mais ce matin, d'après nos informations, plusieurs stations d'essence à Bamako ici, aussi bien sur la rive droite que sur la rive gauche, ont repris du service. Et il y a toujours autant de monde pour s'approvisionner
en carburant afin de vaguer à leurs occupations. Dans le reste de l'actualité, de dortoirs et des toilettes rénovées pour filles et garçons de l'IMAV, l'Union malienne des aveugles, grâce à la Fondation Orange Mali, qui a mis la main à la poche. 28 millions de francs CFA ont été ainsi investis dans les travaux qui ont débuté au mois d'août dernier. La cérémonie des remises officielles s'est tenue hier mardi au siège de l'organisation à Faladje, plus précisément en commune 6 du district de Bamako. Et puis sport, football, début ce mercredi de la 9e journée des éliminatoires de la Coupe du Monde Zone Afrique dans le groupe A. Les Pharaons d'Égypte, en cas de victoire ce soir face à leur homologue djiboutien, décrocheront leur ticket pour le mondial. Rendez-vous à suivre à partir de 16h en temps universel. Idem pour les requins bleus du Cap-Vert qui croiseront le fer à 13h face aux chevaliers de la Méditerranée de la Libye. En cas de victoire Abdelandan, ce sera tout simplement historique. Le Cap-Vert, petit poussé du football africain, va donc décrocher son ticket pour le mondial. Et puis, l'affiche qui nous concerne, ce sera à 16h du côté de N'Djamena. Les Saoudiens Tchad vont donc recevoir les Aigles du Mali. Les Mali se classent 4e à 2 journées de la fin avec 14 points à 5 longueurs de retard du leader du groupe, donc le Ghana, le Black Star, le Ghana qui totalise 19 points. Les Aigles qui cherchent à être deuxième de ce groupe afin éventuellement de disputer les barrages. Et Abdelandan, on souhaite bonne chance à nos Aigles. Alors, pour être deuxième, il faut forcément gagner. Tombouctou sera côté. Tombouctou sera côté. Kidal Krabete. Bamako, il y a Dain. Il y a Dain. Donc on dit double la queue trop. Ni bitane fe ni chinois coup sera fratai wallahi ba fa yudalla billahi bakari voilà ni muso kono mo mobile la jigi ni de bo fuyi bi chinois coup sera fra tellement que gidon ba yel fa ka perdu wallahi bakari kulongomate ni muso kono mo bi na tinto willa bi jigi mobile ministre Kulangana voilà ministre ingénieur voilà Malina. Voilà. Maintenant, moi, faut appeler. Là, quoi. Vraiment, un pays n'est pas se développer sans route. Voilà. Moitié, quoi. Voilà. Donc, c'est pour nous la question, est-ce qu'il y a même un département Il y a un département. Est-ce qu'il y a un département de Il y a le département, mais s'il n'y a pas l'argent, elle va faire quoi? Elle va faire la lutte avec son salaire. Mais la priorité d'eau. La priorité, c'est pas elle qui décide. C'est le ministère des Finances et l'État qui décide, le Premier ministre. Avec lui, l'État aussi, le ministre. C'est ça. Non, ça allait proposer. Je veux dire non. Il y a les ministres qui décident. Arrivé chez le ministre des Finances, il dit non. Non. Je vais dire ça aujourd'hui. Il y a les ministres qui font leurs projets, ils font les évaluations. Ils envoient, mais pour question de priorité, le ministre des Finances refuse. Le ministre des Finances refuse. Il faut être voilà. La période c'est secret, oui. Tu connais. Il l'a vu. J'ai pris ça de source sûre. Même faut travailler ni yitaraki ministère ya blay qui bla e baramina ki ka barake akeka sa dana blay e ba sa dana na mo ndi ma na mo iti blay afa alhamdulillah aywa afa alhamdulillah d'accord baro de yo e bla e tarake bla para e ko blay e clé directeur e ko bagari do ninke e ma mo ednima ma se ake ba blay alhamdulillah merci est-ce que nem se gi jabou est-ce que nem se kribo là ouais, c'est écrit voilà, c'est écrit voilà. Mais même ça, d'accord, ni ta moyen de merci morala. Ah bah. Bon, et morala. Ah moi t'es moulin t'as moué. Fanga cadeau mal. Dans tous les cas Abdoulaye, on a ministre qui a mandé chance. Abu c'est que eh Abdoulaye, c'est ni mal la djé. C'est la cour la djé, c'est mais c'est oui. Non. C'est foigné. Aïe, le département, le ministre de travail, vous meni worité. C'est au moment de ce qu'on appelle l'arbitrage budgétaire là qu'on doit faire les priorités. Et souvent, au moment de l'arbitrage budgétaire, il y a des choses qu'on priorise plus que d'autres. Alors que la route, c'est le développement. Oh, bla, c'est la web tami. Non. Ça, je ne sais pas. Ça, je ne sais pas. Péage et péage. Péage et péage, voilà. Péage et péage. Oh, ce moment, il y a un fois noblé. Non, quoi, il y Quand vous, il y a un beau manuel là, informatique. Attends, tu te souviens, je vais te dire une chose. Lorsque le directeur de l'INRSP, tu te souviens, quand il y avait le Covid, on faisait le test à 35 000 francs par jour. Il y avait plus de 1000 tests. C'est des millions qu'ils avaient. Mais le travail n'était pas payé.
Quand ils sont allés, on a posé des directeurs, ils disent non. Quoi habitat trésor de quoi habitat trésor de notre trésor ou tanier tout. Il a proposé d'enlever comment est-ce qu'on appelle les primes à toute version. On a dit n'a pas le droit. Il faut verser, après on vous donne, mais là on ne donne pas. C'est ça le problème du Mali. Donc maintenant, c'est ça qu'on appelle la mauvaise gouvernance. Très bien. Tu as compris maintenant? J'ai compris. Donc, raison pour laquelle nous faisons les premiers chantiers, les premières infrastructures d'un pays, tout ça là, ça c'est la gouvernance. Absolument. La gouvernance c'est moi, il doit chiter, il y a oui. Kolokolo wari mine kuluru sa soma soma. Quand il sera le kolokolo wari mine, vous sera kolokolo wari mine, soma soma. Mais on wari bita fond wari de là. Voilà. Wari mine de kuka de de akra de coup pour l'entretien ou quand ce sera entretien quand sera de là. Wari sera mine sur wari tamitu. Voilà. Voilà. Al wari. C'est pas wari de. Wari maduma kadla. Sinon, il y a tous les cas. Attends, je te parle sur. J'ai parlé avec les techniciens, les ingénieurs. Ils m'ont dit qu'il n'y a pas une route au Mali à Bamako qui n'a pas été suivie, évaluée et remise au ministre. Ou le cas Baradeni. Constaté, suivi et évalué. Donné. Mais l'argent n'existe pas. Donc, ils sont techniciens. Voilà. Le ministre. Le ministre a le bloc au Baradeke. Voilà. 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 Merci Bakary. On continue maintenant. Voilà. Voici le mot du jour. La radiation. Radiation. Oui. Je ne parle pas de radiation dans le cadre chimique. Hein. Non, parce que tu vois, c'est un professeur de mathématiques qui va parler de radiation. Je ne parle pas du phénomène chimique ou physique qui peuvent entraîner des radiations. Non, je ne parle pas de ça. Tu parles des radiateurs. Non. La radiation au plan littéraire. C'est-à-dire radier quelqu'un. Radier quelqu'un. Voilà. C'est-à-dire voilà. Exclure par décision quelqu'un. L'enlever carrément. Et puis la radiation veut dire quoi? On t'a radié jusqu'à la racine. Fini. Voilà. L'enlever carrément. Le soustraire au moyen d'une décision. C'est ça qu'on appelle la radiation. C'est rayer, annihiler complètement et définitivement. C'est ça, radiation, Bakary. Pourquoi ça? C'est un rapport avec la date. Le 8 octobre, c'est aujourd'hui 2025. Le 8 octobre 1977, éliminatoire des compétitions en cours de la Confédération africaine de football qu'on appelle la CAF, comme on est à la temps aujourd'hui, toutes les équipes maliennes encore qualifiées ont été disqualifiées. Interdiction de participer à la 12e Coupe d'Afrique des Nations, à la 14e Coupe des clubs des champions et à la 4e Coupe des vainqueurs de coupe pour toutes les équipes du Mali. Motif, incident du match Mali-Côte d'Ivoire disputé le 17 juin 1977 au stade Omnisport de Bamako. Il paraîtrait que ce jour-là, mécontent, Tchokoro Bagogo est descendu à botter l'arbitre. Ah oui, il paraît. J'étais pas là. Donc Django. Ça, c'est première décision. Deuxième décision, la CAF a décidé de la radiation à vie de deux responsables de la Fédération malienne de football, en l'occurrence Tchokoro Bagayogo et Yusuf Bala, c'est ces trois commissaires du 3e arrondissement. Ils ont été radiés à vie. Voilà. Voilà. Balontanko, Abioro Unita. Je ne sais pas si tu te souviens de ça. Ouais, non, on a appris ça dans l'histoire. On a appris. Voilà. Parce que là, j'ai dit que on a dit que Tchokoro est descendu, il a bouté l'arbitre. Très bien. Comme il baignait. Et après, d'accord. Maintenant, voici la pensée va te faire rire. C'est quelqu'un qui m'a envoyé cette pensée. Elle appartient à Edouard Lobolo. Ouais, il dit que c'est un philosophe. Il dit, le pouvoir rend fou. Et le fou ne rend pas le pouvoir. Donc, le pouvoir rend fou. Et le fou ne rend pas le pouvoir. Lorsque le fou a le pouvoir, il ne rend pas le pouvoir. Je savais que tu allais rire. Là, c'est bien donné. Il dit, le pouvoir rend fou. Ouais, c'est vrai. Et le fou ne rend pas le pouvoir. Ouais, voilà. Et il argumente. Il dit, le pouvoir, lorsqu'il n'est pas équilibré par la sagesse et la vertu, il devient une drogue pour l'âme. Il séduit, enivre et enferme celui qui le détient dans l'illusion de sa toute-puissance. Mais plus il s'accroche au pouvoir, plus il s'éloigne de l'humanité qu'il devrait servir. L'histoire de l'humanité nous enseigne que rares sont ceux qui acceptent de déposer volontairement le fardeau du pouvoir,
car l'orgueil et la peur de redevenir simple mortel tiennent les mains des dirigeants insensés. Le vrai sage n'est pas celui qui prend le pouvoir, mais celui qui sait le rendre et le quitter. Fin de citation. Voilà ce qu'il nous dit. Ah, faux. Oui. Non, t'as passé câble, là. Voilà. Quand même, c'est une exemple follow. Mais même par rapport au ministre, oui, c'est la même chose. Voilà. Donc là, c'est très bien passé. C'est très bien passé. Voilà. Depuis la parole, la nature, la bonne, c'est, c'est la dernière chose, là. Et là, le ministre des Finances, voilà, et derrière. L'équipe strat, la ministre, avant votre tableau. Et mon question. Question d'année, merci. Question de Taboui, voilà. Même la barre, tu peux comme la diagone du ministère. Et même un projet à le ministre des Finances au Katouardi. Alhamdoulilah. Merci beaucoup. Donc c'est ça. Donc maintenant il faut c'est tout l'alté. Farama ablay. Ne pas faire na bala. Le pouvoir en fou. Et le bala. c'est la formule que j'ai aimée. Finalement ablay. Moi c'est la formule que j'aime Bakary. Très bien. Il dit le pouvoir en fou et le fou ne rend pas le pouvoir. Voilà, donc une belle leçon. On a caché un gars dirigeant ablay. Écoutez.